Sirifla jamana filɛbagaw nin waati jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ka foli ani wale ɲɔgɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnen la bi Sikaso ani Côte d'Ivoire fadi an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma bi an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi jamana an kun bɛ ka fɛn minnu kɔnɔ dɔ bɛ ka ɲɛnabɔ u la dɔɔni an bɛ waati jan bɔ min ye gouvernement ye jamana kɔnɔ o kun tɛ yen bi an nana n'o hakilina ye walasa kana lajɛ jamana taabolo sariya min ta mɛ ni a bɛ fɔ o ma ko charte de transition ani feuille de route olu bilara sen kan a ka di anw ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalama k'a fɔ ko jamana bɛ ka taa nin sira in kan kuma min na ni jɛmukan bɛ anw bolo Sirifla tɔgɔ la min ye sariya bulon ye wajibi bɛ don anw kan walasa ka se k'o kɔnɔkuma lase aw ma aw minnu ma garijɛgɛ sɔrɔ k'o papiye in sɔrɔ walima ka sariya yɛrɛ kalan o la bi an n'an ka maa welelen o sira kan n'Ala sɔnna an bɛna o jɛmukan o de labɛn o bɛna se aw ma bi le thème du jour le décryptage juridique de la charte de transition et la feuille de route o de y'an ka bi hakilina ye o la an ka maa welelen ye o kɛnɛ kan o ye Dr Sulemani Den ancien chercheur à l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi i n'a fɔ kɔrɔlen an sigira ka masala cogo min na ale ka se ka da don an na ka nin ɲɛfɔ an ɲɛna bamanankan na min ye charte de transition ye kuma jumɛn b'a kɔnɔ feuille de route a bɛna baara kɛ cogo jumɛn kuma min na o sariya gafe ninnu bɛ ka tila ka fara jamana sariya sunba kan n'o ye constitution ye bi ka se ka anw bilasira o kɔnɔ ale tun bɛ ko in daminɛ na fo ka taa se bi ma an bɛ se k'a fɔ nin sariya in yɛrɛ a wolobaga dɔ ye ale ye o charte min bɛ an bolo nin ye bi ni Ala sɔnna kɔnɔkuma min bɛ a kɔnɔ kumabaw la jamana bɛna taa sira minnu kan jamana bɛna baara kɛ ni hukumu mun ye ni Ala sɔnna an ka maa welelen ale na an bilasira o kɔnɔ bi Dr Sulemani Den ni Ala sɔnna a na walawalali kɛ anw ɲɛna nin ko in na. Wala docteur an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i sɔnna k'anw bisimila walasa ka se ka jamanadenw kunnafoni bi jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan jango Burkina Faso. Wala docteur an b'a fɛ k'a dɔn sisan min ye nin charte de transition ye sariya ɲɛfɔcogo la e bɛ se k'ale bila minɛn jumɛn kɔnɔ kuma min na jamana sariya sunba u ko k'o fana ma bɔ a ma k'o bɛ sen na charte bɛ yen constitution bɛ yen e bɛ se ka kuma ɲɛfɔ an ɲɛna olu ko fila kan ka tila ka fara min ye feuille de route ye baara bɛna kɛ cogo min na. Ayiwa aw ni ce aw ka danaya ni bonya ni a b'an sɛgɛrɛ waati bɛɛ ka an bila ka kumaw ye sariya sira kan tiɲɛ don a bɛ waati bɔ bi jamana bɛ dakumu kan a dogolen tɛ mɔgɔ si la ka da kan fanga yɛlɛma an b'o de kɔnɔna na ka sabu kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ale ye ka walan sɛmɛli ye nka yan'a ka walan sɛmɛ bɛɛ bɔra kalama k'a fɔ ko wasabulon min tun b'an kunna ni gɛlɛya caman tun b'a nɔfɛ o filenkolon cira ani gouvernement min tun b'an kunna o gouvernement fana ye walan sɛmɛ o gɛlɛya minnu bɛ yen jamana kɛra jamana ɲɛmɔgɔ t'a kɔnɔ wasabulon t'a kɔnɔ wa gouvernement yɛrɛ t'a kɔnɔ o de gɛlɛyaw kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko fanga ka don sɔrɔsi kulu minnu ye jamana ta an bɛ se k'a fɔ ten jamana ta bɔlɔn kɔnɔ parce que n'i ma barika ni fanga don jamana marabaga dɔ la a bɛ gɛlɛya bɛɛ tɛ se ka kɛ woro ye bɛɛ tɛ se ka kɛ kama ye fo waati dɔ la tigi ka ye jamana la n'i dun bɛ tigi ɲini jamana na jamana kɔnɔ kulu min sinsinnen don ani kulu min kafolen don ka ɲa sariyaw kɛ don ka kulu min bɛrɛbɛrɛ kulu min ni bɛn ni surtout an bɛ mun wele ko mara ani koto ɲɔgɔn tala bɛ kulu min kɔnɔ o ye sɔrɔsi kulu ye donc o sɔrɔsi kulu minnu bɛ yen o waati la sariya sɛbɛn dɔ tun taara ko acte fondamental mun bɛ a to o kulu bɛ lakodɔn k'a to o kulu ka jamana latamɛni k'o baaraw kɛ yanna waati dɔ ka se jamana yɛrɛ bɛ se jamanadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka fɛɛrɛw tigɛ pour que jamana ka se ka a yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka ni kura don a la ka taa camancɛ fanga nɔfɛ donc o de kɛra an b'a ye k'a fɔ n'i y'an ɲininka mun kɛra o kɔnɔna na o de bangera concertation mun kɛra jamanaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u hakilina fɔ pour que ka bɛn kumakan na kumakan mun bɛ kɛ camancɛ fanga sariya kumakan ye ani ka camancɛ fanga latɛmɛ donc i b'a ye k'a fɔ sɔrɔsi kulu minnu nana président ka walansɛmɛ kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko u tɛ jamana sariya sunba sɔsɔrɔ ni jamana sariya sunba dun ma sɔsɔrɔ i tɛ se k'a fɔ ko dankarila jamana ka taaɲɛko la donc mais sariya sunba ma sɔsɔrɔ nka sariya sunba y'a ka dan bɛɛ yira k'a sɔrɔ ka kɔn utu kalo tile 18 cɛ jamana bɛ gɛlɛya caman tun kɔnɔ n'an ye gɛlɛya minnu yakubayara M5 RFP ka bɔliw fɛ i b'a dɔn k'a fɔ ni jamana sariya tun bɛ se ka jamana gɛlɛyaw kunbɛn
an tun tɛ se nin da kunna jamana sariyaw yɛrɛ de y'a u dan yira o de na ni nin bɔli caman ye M5 RFP fɛ mun yɛrɛ labana se ka se an filɛ ka waleya minnu fɔ u tɛ kalo tile 18 donc o jamana sariya sunba a b'a fɔ k'a bɛɛ man ɲi a bɛɛ man ɲi nka président ka walansɛmɛ wasanbolo cili ani gouvernement ka démissionné o nana ni sababu ye sanfɛla la jamana marabagaw tun t'an bolo bilen donc o camancɛ fanga mun tun kan ka latilen sariya kɔnɔ o de sariya bɛnkan bɛ wele ko charte donc an bɛ segin kuma kan o charte in wolola bɛɛ jɛ kuma mun donna malidenw ni ɲɔgɔn cɛ septembre kalo tile 11 a n'a tile 12 o wolola bɛnkan na n'an b'a wele charte bɛnkan mun n'i y'a ta i b'a ye k'a fɔ ko kuma ɲɛbila b'a kɔnɔ an bɛ kuma ɲɛbila fɔ ko préambule o kuma ɲɛbila in ale kɛlen don ka i sɔnni sigi yɔrɔ 12 de kan donc an b'a fɔ préambule ni kuma ɲɛbila 12 de b'a kɔnɔ nka an tɛna se ka an da don a bɛɛ la mais an b'a ye k'a fɔ a kuma ɲɛbilaw bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ fanga bonda bɛɛ ma an b'a fɔ mun ko force vive jamanadenw ka tɔnw n'u ka laɲini kumakanw don ani u ka laɲini mun ye jamana bɛ lahala mun kɔnɔ k'a bɔ kɔnɔ yaasa an bɛ se ka se yɔrɔ la mun bɛ se ka to maliden bɛɛ b'i yɛrɛ ye jamanadenya kɔnɔ ani fo ka taa se an bɛ jamana mun kɔnɔ ni bɛɛ yɛrɛ y'a dɔn bi ko a fanga gɛlɛyara a mara gɛlɛyara fo ka taa se a ka kan bi an ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka jamana kura di an ma ka ni kura don mali la mun b'a kɛ malidenw sago ye o ni fana k'a ye bɛɛjɛ fanga min b'an kunna o bɛɛjɛ fanga ye kɔlɔlɔ caman yira an na ani ka limite caman yira an na ka dɛsɛ caman yira an na mun b'a to an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ ka bɛɛjɛ fanga in don ba la kura ye ani k'a to jɛmu fanga a bɛ se ka giriya mali kɔnɔ ani ka fanga sɔrɔ mali kɔnɔ h'a ka ja a ka kɛ jamanadenw yɛrɛ sago ye ani fo ka se jamanadenw ka laɲini ye maliden kura ka na ka da kan n'i ye jamana ko kuma fɔ i bɛ jamanaden de lajɛ jamanaden ɲuman b'an bolo bi est ce que maliden yɛrɛ ye maliden ɲuman ye bilen wa an b'a ye k'a fɔ fiɲɛ caman bɛ maliden yɛrɛ la bi ka da ko caman kan fo an ka maliden kura sɔrɔ maliden mun jamana kanu b'a la jamana a b'a yɛrɛ dɔn jamanaden wa a bi bɛ yɔrɔ min na bi jamana ka ko ye a ka ko ye donc a yɛrɛ bɛ se ka kariya ka a yɛrɛ ni di jamana yɛrɛ nɔfɛ ani ka se bi gɛlɛya minnu b'an kunna kabi san 2015 n'o an ye bɛnkan sɛbɛn kɛ an ni marifatigi minnu tun bɛ kɔrɔn fɛ ani jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ accord pour la paix et la réconciliation a bɛ se ka don ba la cogo di k'a lawaleya cogo di ka da kan depuis accord in b'an bolo 2015 fo bi gɛlɛya caman b'a la wololi n'a waleyali la ka se an ye mun fɔ sisan utukalo yɛrɛ tile 18 ma i b'a ye k'a fɔ jamana ye gɛlɛya caman sɔrɔ ka da kan président ka walansɛbɛn ni wasabulon cili ni premier ministre ka démissionneli ye n'i y'o ta i bɛ jamana kɔrɔnfɛla ni jamana camancɛ la i b'o fana mankan bi a ka jugu kosɛbɛ don o don maliden bi sa don o don dugu dɔ bɛ jeni a bɛ ka ca ala fɛ ni mɔgɔ y'a jate i b'a ye mali kɔnɔ bi jamana dugu 400 ɲɔgɔn o de jenina k'olu tunu ka bɔ an ka hali carte kɔnɔna na o wolola jamanaden caman taɲali ma k'o wolo jamanaden caman bolila ka bɔ jamana kɔnɔ ka t'u yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ n'an b'u wele ko réfugié walima ka bɔ jamana yɛrɛ kɛlɛdaw la ka taa sigi jamana wɛrɛ jamana fan wɛrɛ kɔnɔ n'an b'o wele déplacé fo ka taa se don o don i b'a mɛn k'an ka finitigilaka dɔw k'a taɲana ka se juillet kalo in yɛrɛ la an b'a ye fagali caman kɛra bamakɔ ni jamana yɛrɛ marabagaw y'a lakodɔn k'a fɔ ko effectivement fagaliw kɛra an b'a fɔ ko les tueries de juillet 2020 a daminɛna sikaso maa fagara sikaso ka na laban bamakɔ yan imam diko ka yɔrɔ la mɔgɔ caman ni tora ni wulikajɔ nin na jamana fɛngɛ yɛlɛmali la k'a ye bi o bɛɛ bɛ sɔrɔ jamana sariyaw yɛrɛ ma labato jamanadenw fɛ jamana sariyaw yɛrɛ ma labato jamana marabagaw fɛ ka se mali tɛ a damana mali b'a jamana a bɛ kulu de kɔnɔ kulu min n'an b'a wele ko CEDEAO kulu min n'an b'a wele UEMOA kulu min yɛrɛ n'an b'a wele Union africaine donc i b'a ye bɛnkan sɛbɛn ni bolonɔ sɛbɛn bɛ an n'olu caman cɛ mun b'a yira k'a fɔ ko an bɛ sɔn k'a fɔ ko ni fanga bɛ bolo an bara fanga in ka kɛ tuma bɛɛ mɔgɔ min tɛ finitigilaka ye finitigilaka a bɛ civil de ka mara kɔnɔna na mais finitigilaka man kan tɛ ka civil mara an bolonɔ sɛbɛn b'o sɛbɛnfɔra caman na ni an ko k'an b'an yɛrɛ dɔn o kulu kɔnɔmɔgɔ ye wajibi f'an ka sɔn fana k'o kulu kɔnɔnaw fana i b'a dɔn k'a fɔ olu bonya donc o kumakan 12 o de bɛ a ɲɛbila kuma na n'an b'a wele ko préambule nka n'i bɔr'o kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ charte nin yɛrɛ titre 5 de b'a kɔnɔ o titre 5 b'a kɔnɔ chapitre 6 b'a kɔnɔ article 26 b'a kɔnɔ donc o titre 5 chapitre 6 ani article 26 olu bɛ kuma kosɛbɛ kosɛbɛ camancɛ fanga yɛrɛ bɛ latɛmɛ cogo di i b'a ye k'a fɔ o de kɔnɔna na ko pour que o camancɛ fanga la ka latɛmɛ camancɛ fanga yɛrɛ kan k'i ɲɛsin ciya dɔw de ma o ciya nin
o de fana farala ɲɔgɔn kan k'o fɔ ko fédéraux camancɛ fanga tɛ se ka bɔ o kɔnɔ mais an b'a fɔ aw lamɛnbagaw bɛɛ k'a faamu camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale tɛ président de la république ye an b'a fɔ min ma ko jamana kuntigi don chef de l'état nka an t'a fɔ ko président de la république don donc président de la république fana a bɛ an ɲɔgɔn sɔrɔ bamanankan na a bɛ fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ don i b'a ye président de la république ye maa ye kala filila maa min ye nka ni kala ma fili ye i tɛ wele ko président de la république i bɛ wele ko chef de l'état de donc camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ tɛ président de la république chef d'état don o chef d'état mun don a yɛrɛla k'a fɔ ko ale tɛ a layidu ta malidenw ye a ma ta ni layidu sira ye k'a y'a kumakan di malidenw ma k'a fɔ ko n'aw ye nin ta n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ a ma ta n'o ye donc il n'a pas de promesse de campagne à tenir donc a tɛna a ka promesse si waleya parce que a ma promesse ta jamanadenw a ma ta ni jamanadenw fɛ nka jamanadenw ka talimɔgɔ min don o ye bɛnkan talimɔgɔ de ye nka ni bɛnkan talimɔgɔ don jamanadenw fana b'a fɛ camancɛ fanga ka latɛmɛ cogo min na a nakun ye o de ye o de y'a to a yɛrɛ ka kumakan na a sigidenw a ko k'ale ye jamana ka jɔn ye i ta t'i yɛrɛ ye jamanadenw ka kumakan min b'i bolo i bɛ n'o de waleya o de wale kumakan bɛ fédéraux in kɔnɔ o fédéraux in fana i b'a ye k'a fɔ an b'a faamu k'a fɔ ko a sigilen bɛ kumakan 8 kunna mais kuma kɔnɔ an bɛna s'a ma mais yanni an ka s'o ma jamana camancɛ fanga in bɛna tɛmɛ siran fɛ komi an y'a fɔ ko maliden kura de kan ka kan a fɔra ko a tɛ se ka latɛmɛ n'an m'an yɛrɛ dɔn maliden ye k'an yɛrɛ dɔn mali kanubagati ye k'a dɔn k'a fɔ ko an ka kɛ maa jɛlenw ye maa sanima ye maa danbemaa ye maa hɔrɔn ye donc yɛrɛ dɔn ni hɔrɔnya ani sinjiya mun bara ani badenya k'o don ba la fo ka taa se yafa ani koto ɲɔgɔn ta la ani i ti dɛmɛ maa fɛ an bɛ mali ko de la an tɛ maa ko la an bɛ mali ko de la an tɛ yɛrɛ ko la ka na se bɛn ma mɔgɔ min bɛ se ka jamanadenw kalan ka bɛn kɛlɛnya ani dɛmɛ don ɲɔgɔn ma fo ka se yafa ani ka jamanadenw kalan donc nin ye an b'a fɔ min ma valeur ni principe caman ye minnu a ɲinina k'a fɔ ko camancɛ fanga man kan tɛ ka boli o kɔfɛla kɔnɔ i b'a ye o de kɔnɔ k'a fɔ an ye kuma min fɔ sisan fédéraux in n'i da magara la o fédéraux bɛ tali kɛ kumakan belebeleba 8 de kan ou bien jɔsen belebeleba 8 kan an b'a fɔ ko a fédéraux jɔsen fɔlɔfɔlɔ a fɔra ko k'a daminɛ Kayi fo ka taa se bi Tawudeni donc Mali région 10 ma 10 de bɛ Mali kɔnɔ bi o région 10 in kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ka rétablissement et renforcement de la sécurité c'est à dire que ka jamana fan bɛɛ kolo suma ka barika don jamana fintigilakaw la u ka se ka jamana fan bɛɛ kolo suma ka daminɛ Kayi fo Kidal jamana fintigilakaw ka se ka jamana fan bɛɛ kolo suma marifatigi fɛn fɛn bɛ yen ka bɛɛ ka marifa minɛ la bɛɛ ka marifa da jamana kɔnɔ marifatigi kelen min kan ka kɛ o jamana yɛrɛ ka marifatigi an b'a fɔ ma ko forces armées régulières donc maa si yɛrɛ man kan tɛ ka sɔrɔ jamana kɔnɔ ko marifa b'i bolo i kɛra milice ye o i kɛra groupes armés dan kan ka siri a kɔ la ka taa se an bɛ don min na komi bi jamana yɛrɛ a barika bannen don jamana fanga t'a la an b'a fɔ min ma ko jamana fanga a barika bannen don kosɛbɛ k'a barika bin donc a laɲininen don ko fo ka barika don jamana fanga la an b'a fɔ ko restaurer l'autorité de l'état donc o redressement de l'état in o bɛ don ba la cogo di o ye jamana kura min b'a fɛ n'an b'a fɛ k'a sɔrɔ mali kurako kuma min bɛ bɛɛ da o mali kura bɛ bila sen kan cogo di o camancɛ fanga in kan ka se k'o mali kura bilali sen kan k'o olu fɛɛrɛw latigɛ a sabanan o ye jamana mara cogo ɲuman ye an b'a fɔ ma ko bonne gouvernance i b'a ye k'a fɔ taamaba minnu kɛra M5 RFP fɛ nin waati la a yirala k'a fɔ ko jamana in kɔnɔ ko mauvaise gouvernance an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko gouvernance yɛrɛ tun tɛ jamana in kɔnɔ non gouvernance ko kuma yɛrɛ de tun bɛ fɔ donc cogo di an bɛ jamana kɔnɔ jamana min bɛ se ka marako ɲuman sɔrɔ donc o kɔfɛ bɛɛ bɔra kalama école karamɔgɔw ka baarabila minnu kɛra jamana kɔnɔ maintenant bɛɛ b'a wele ko article 39 a na ni kɔlɔlɔ min ye kabi san 2016 fo bi an bɛ gɛlɛya kelen kɔnɔ école ko bɔndankun kan donc a yirala k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min na komi bi in na f'an ka fɛɛrɛ sɔrɔ an ka kalanko an k'a don ba la ka kalanko in kɛ bila sen kan sen min b'a to jamanaden bɛɛ ka daminɛ Kayi fo Kidal olu ka se ka taa jamana ka kalanso kɔnɔ ka kalansen sɔrɔ mun b'a to sini sɔgɔma u ka hadamadenya bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na parce que i b'a ye k'a fɔ kalanko in jamana o jamana kɔnɔ ni kalan t'a kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko o jamana ka taaɲɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan bi denmisɛnnin in de ye sini maakɔrɔ ye nka n'o ka sɔrɔ i ma kalan d'a ma bi a sini maakɔrɔya man kɔnɔna na a tɛna se ka baara kɛ ka se a kɛcogo ɲuman na o tɛ se ka lasɔrɔ fo jɔsen duurunan min b'an bolo fana o ka waleya o jɔsen duurunan bɛ mun fɔ ko tiɲɛ don kulu bɛɛ syndicat bɛɛ kan k'i ka laɲini kɛ ka baara
kɛ ɲuman sɔrɔ baarakɛminɛn ɲuman sɔrɔ ani ka sɔrɔ ɲuman sɔrɔ i ka baara kɔnɔ baara min bi sɔrɔ min bɛ se k'i nafa i ka baara kɔnɔ nka a ka kan jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bɛɛ k'o dɔn ko o waatinin kɔnɔ kalo 18 min nalen bɛɛ ka se ka ji don i ka ton na ka fɛn dɔ bila fɛn dɔ kama an b'a fɔ ma ko pacte de stabilité sociale donc nin waati kɔnɔna na bɛɛ k'a dɔn ko jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'i ma kara la an ka jamana la kunu donc o kɔnɔna na an ka se ka an jɔ dɔɔni ka sɔrɔ an ma revendication baw kɛ donc jɔsen 6nan bɛ yen o de bɛ tali kɛ jamana in gɛlɛya min b'a kɔnɔ an y'a fɔ sariya tɛ ka se ka fura sɔrɔ fɛn caman na donc ni sariya ma se ka fura sɔrɔ fɛn fɛn na an b'o dɔn an b'a ye k'a fɔ k'an ka kalafiliko ye kɔlɔlɔ b'an kan révision ou du moins lecture de la charte des partis politiques o kan ka kɛ fo ka jagoya don an kan ka segin an ka loi électorale kan parce que an y'a fɔ la loi électorale qu'on a au Mali ici n'ale taara 23 avril 2018 la ale tun talen bɛ kalafili min tun kan ka kɛ 2018 kan donc a loi électorale kabi kalafili tun ma kɛ législative kalafili ma kɛ an y'a fɔ loi électorale in tɛ se ka législative kalafili tun kɛ mais tugu kɛra ka taa kalafili la a wulila mun na bɛɛ bɔra a kalama donc loi électorale wajibi don f'an ka segin a kan k'a dɔn an b'a fɛ ka kalafili sugu jumɛn ɲini Mali kɔnɔ donc o b'a to i b'a ye k'a fɔ a bɛ tali kɛ gɛlɛya caman na bɛnkan sɛbɛn b'an bolo n'an b'a fɔ accord pour la paix olu bɛ kuma caman fɔ Mali yɛrɛ organisation administrative ko kuma bɛ sen na ka d'a kan jamana in kɔnɔ jamana 1,000,000 ani kilomɛtiri 200 ni kɔ o de jamana in bonya ye jamana in ka bon kojugu i b'a ye hali Tawudeni kelen ka bon ni Côte d'Ivoire ye donc jamana ba don k'a ye k'a fɔ ko région 10 dɔrɔn de b'a kɔnɔ a ka gɛlɛn a laɲinina k'a fɔ ko ka région caya ka cercles caya mun b'a to jamanadenw bɛ se k'u yɛrɛ ye jamana yɛrɛ maraminɛnw kɔnɔna na donc o réforme administrative fo ka kɛ réforme institutionnelle fana bɛ yen f'olu ka kɛ réforme politique komi n y'a fɔ cogo min na f'olu ka kɛ donc n'an ma se ka réforme ninnu de kɛ ka se a dan na an b'a ye k'a fɔ hali an ka transition kuma min b'an da a tɛ se ka se a kɛcogo ɲuman na donc o bɛ na tali kɛ tuguni i b'a ye jɔsen 7nan o de ye ka se kalafiliw ma kalafili dun o de bɛ transition yɛrɛ kuncɛ donc fo kalafili ka kɛ kalafili ɲuman ye kalafili ka kɛ bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ kalafili min kɔnɔ kalafili ka kɛ bɛɛ dalen bɛ kalafili mun na kalafili ka kɛ bɛɛ bɛ sɔn kalafili mun jaabi ma donc o de b'a to ni an sera k'o kɛ ka se a dan na i b'a ye jamana mara transition b'an bolo camancɛ fanga an b'a fɔ k'a y'a ka baara kɛ sa na a laban o de y'a jɔsen 8nan ye feuille de route la an b'a ye k'a fɔ o de ye bɛnkan sɛbɛn min b'an bolo accord pour la paix a ye gɛlɛya min sɔrɔ a lawaleyali la an b'a fɔ don o don gɛlɛyaba ye 2 dɔrɔn de ye c'est le problème de vocabulaire ani la bonne foi donc t'a dɔn bonne foi ye fɔ cogo di bamanankan na ani vocabulaire bɛ fɔ cogo min na parce que vocabulaire la o ye kumakan minnu bɛ bɛnkan in kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a kumakan faamuyalen bɛ cogo min na Mali gouvernement fɛ a n'a faamuyalen bɛ cogo min na minnu y'i bolo nɔ bila sɛbɛn na marifatigi ninnu fɛ o tɛ kelen ye an bɛ misali kelen ta dɔrɔn Azawad n'i ye anw ɲininka maliden Azawad ye mun ye an bɛ jaabi mun di a la ani minnu y'i bolo nɔ bila sɛbɛn na n'i y'olu ɲininka ko Azawad ye mun ye olu bɛ jaabi mun da la ani n'i ye gouvernement yɛrɛ ɲininka Azawad ye mun ye i b'a ye malidenw yɛrɛ bɛnnen tɛ Azawad kɔrɔ kan donc n'an bɛnnen tɛ Azawad kɔrɔ kan i b'a ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn b'an cɛ ma a lawaleyali bɛ gɛlɛya an ma n'i y'a ye fana k'a fɔ ko an bɛ bonne foi fɔ minnu bolo nɔ bɛ sɛbɛn na est ce que bɛɛ ŋaniya ye kelen ye wa ŋaniya ka gɛlɛn kojugu donc ŋaniya ko fana bɛ ko in na donc nin de ye feuille de route an b'a fɔ ko axe belebeleba 8 min b'a kɔnɔ ni jamana camancɛ fanga marabagaw kan k'o ɲɛsin a ma ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ o de ye kumakanw filɛ nin ye charte ni jamana sariya sunba bɛ taa ni ɲɔgɔn ye nka komi an b'a fɔ cogo di ka segin a kan charte ye consensus don sariya bɛ yen sariya yɛrɛ ye consensus ye nka sariya bɛ yen nka charte nin ye consensus ye consensus nin n'i y'a ta diɲɛ fan bɛɛ i b'a ye an bɛ tile k'a fɔ consensus bɛ jamana sariya bɛɛ sanfɛ consensus bɛnkan ale bɛ sariya bɛɛ sanfɛ mais Mali kɔnɔ kuma ka gɛlɛn bi n'i taara dɔgɔtɔrɔso la i bɛ ɲɛdimi dɔgɔtɔrɔ sɔrɔ yen i bɛ kɔnɔdimi dɔgɔtɔrɔ sɔrɔ yen i bɛ senkari dɔgɔtɔrɔ sɔrɔ yen kolokari dɔgɔtɔrɔ sɔrɔ yen i bɛ fasa dɔgɔtɔrɔ sɔrɔ yen dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ ka ca dɔgɔtɔrɔ bɛɛ n'a ka bana dɔnnen don nka i tɛ dɔgɔtɔrɔ kelen sɔrɔ mun bɛ a fɔ ale bɛ ɲɛdimi furakɛ ale bɛ kɔnɔdimi furakɛ ale bɛ kɔdimi furakɛ ale bɛ fasadimi furakɛ ale bɛ senkari furakɛ n'i y'o ye dɔgɔtɔrɔ mun na a ka ca ala fɛ i b'a sɔrɔ a tɛ ka dɔgɔtɔrɔya baara dɔn dɔgɔtɔrɔ bɛɛ n'a ka furakɛli don mais Mali kɔnɔ an bɛ jamana kɔnɔ jamana mun n'an ye sariya kuma fɔ bɛɛ b'i da don a la ka sɔrɔ bɛɛ ka dɔn fɛn tɛ tiɲɛ don bɛɛ kan k'i da don jamana sariya kuma na nka u ka a dɔn k'a fɔ bɛɛ ti an bɛ sariya fɔ yɔrɔ min ka se yɔrɔ min na bɛɛ t'a dɔn ka se o yɔrɔ ma an yɛrɛ bɛ ala barikada parce que anw bara an ka charte ma an ka constitution tɛrun ka bɔ yen mais jamanaw bɛ yen charte yɛrɛ nana ka constitution yɛrɛ de gun ka bɔ yen a ma constitution ko bali mais a ko waati min camancɛ fanga bɛ latɛmɛ ni waati min ye ne charte ne de bɛ n jɔ n'a bɛɛ ye camancɛ sariya sunba yɛrɛ b'i ta kɛrɛfɛ fɔlɔ mais an ka jamana kɔnɔ an ka sariya sunba ma ta kɛrɛfɛ an b'a dafa de mais an b'a fɔ ni sariya sunba ni charte sera ɲɔgɔn ma i b'a ye charte nin
ale wolola gɛlɛya de kɔnɔ sariyasuma dɛsɛra gɛlɛya mun na ale wolola gɛlɛya de kɔnɔ fɛn min wolola ka gɛlɛya mun na tɛmɛ n'o gɛlɛya kɔni kuma nana diyagoya o de ka se k'o latɛmɛ o de bɛ sariti bila sariyasuma sanfɛ o de y'a to bi nɔgɔ t'o la bɛn kɛr'o kan k'a fɔ sariti bɛ sariyasuma sanfɛ parce que bɛnkan don an b'a ye hali Benin an bɛ segin o kan tuma bɛɛ olu ka juge constitutionnel yɛrɛ 2006 ale ye sariya ta ale ye jaabi di mun b'a jira k'a fɔ ko olu ka bɛnkan bɛ sariyasuma sanfɛ donc bi bi in na kuma wɛrɛ t'a kɔnɔ gɛlɛya mun b'an kɔnɔ gɛlɛya min b'an kunna o gɛlɛyaw la tɛmɛni kɔ donc sariya bɛnkan mun b'o gɛlɛya la tɛmɛ wajibi don n'o gɛlɛya kuma nana o de bɛnkan ka se ka bila a minɛn kɔnɔ o de bɛ sariyasuma bila sariti nin kɔfɛ hali n'o ka sɔrɔ sariti b'a dafa la de. O la docteur an bɛ fo mais ni an ye jateminɛ kɛ an bɛna ye k'a fɔ gouvernement ko kuma min ni da sera a ma o gouvernement in sigira ntɛnɛn ni o bɛnna octobre kalo tile 5 ma mais est ce que gouvernement in an bɛ se k'a fɔ ko gouvernement in bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ a kun laɲinina cogo min na est ce que bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ gouvernement in kɔnɔna na. au fait jamana ko don ne kɔni bolo bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ gouvernement kɔnɔ ka d'a kan an ye sema fɔ sisan olu mun ni jamana ye olu mun tigɛ nɔ bɛ bɛnkan sɛbɛn na ani plateforme fɛn an b'olu bɛɛ ye gouvernement kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ fana k'a fɔ ko n'i ye gouvernement in lajɛ kosɛbɛ i b'a ye politique mɔgɔ t'a kɔnɔ en tout cas politique mɔgɔ minnu lakodɔnnen k'u bɛ politique tɔn na parti politique la an b'a ye olu t'a kɔnɔ donc an b'a faamu k'a fɔ ko c'est un gouvernement de mission c'est un gouvernement peut-être de technocrates an bɛ se k'a fɔ cogo min na minnu ɲɛsinnen bɛ jamana gɛlɛyaw ma donc anw bolo gouvernement in a kan ka se ka baara in kɛ k'a lase a dan na o y'an ka ala deli ye parce que maliden si ka laɲini tɛ bi transition min filɛ nin ye gouvernement min filɛ nin ye olu ka dɛsɛ u ka baara la an b'a faamu dɔrɔn k'a fɔ muso ye naani y'a kɔnɔ alors que charte yɛrɛ b'a fɔ an bɛ se ka fɔ charte gɛlɛya fɔlɔ y'o de ye charte b'a fɔ ko fo ka musow tali jamana kalafili bonda kunda ni jamana nomination kunda ka ba don a la an b'a fɔ min ma ko genre don o don hali ni genre dabɔlen tɛ musow dɔrɔn kama mais genre ko kuma min bɛ fɔ an b'a ye n'i ye gouvernement in lajɛ dɔɔni i b'a ye o minɛn dajɛngɛnna dɔɔni ka da kan muso ye naani de ye gouvernement kɔnɔ an bolo a tun kan ka se ka tɛmɛ o kan dɔɔni i b'a ye fana k'a ye an bɛ mun ye gouvernement ko in na denmisɛnnin laka man ca a kɔnɔ alors que sigikafɔ minnu kɛra hali bi a fɔra ko ka ba don musow la ani ka ba don denmisɛnninw na nka muso man ca gouvernement kɔnɔ wa denmisɛnnin laka yɛrɛ fana man ca gouvernement in kɔnɔ donc an bɛ mun se ka mun fɔ o ye sɔrɔsi naani b'a la nka o tɛ anw bolo kojugu ye ka da kan hali ka se bi ma yanni ka se bi ma ni y'an ka gouvernement kɔrɔlen fɛn fɛn ta i bɛ sɔrɔsiw y'a kɔnɔ 3 4 donc pour nous a sɔrɔsi minnu b'a kɔnɔ a ma dama tɛmɛ ka da kan gouvernement kɔrɔlen fɛn b'a bolo ni mɔgɔ y'u taara gouvernement kɔrɔlen lajɛ i b'a ye sɔrɔsiw fɔrdama bɛ gouvernement ninnu kɔnɔ ka se sɔrɔsi 3 ɲɔgɔn ma donc pour nous o tɛ koba fana ye ko mun bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye nka seulement n bɛ segin a kan muso man ca denmisɛnnin man ca kɔnɔ donc o de bɛ kɛ anw bolo gɛlɛya dɔɔni y'a la mun bɛ se ka ɲɛfɔ ka jamana sariya fana kɔnɔ o de ye sariti b'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ale n'a ka dankan olu kan ka u ka sɔrɔ k'o déclarer tile 2 dɔrɔn u talen kɔfɛ ani kalo 1 yanni u ka bolo ka bɔ ca la u ka se k'u ka sɔrɔ déclarer a fɔra fana ko o sariya kisɛ in a bɛ boli transition mɔgɔ bɛɛ kan a bɛ boli gouvernement ma mɔgɔ bɛɛ kan donc a ka kan bi o gouvernement mɔgɔ 25 fana taara u bɛɛ k'u ka sɔrɔ déclarer 48 heures après leur nomination c'est-à-dire sini au plus tard ani kalo 1 yanni u ka bɔ a la o fana sariya kelen bɛ boli hali CNT mun bɛna bila en place o bɛ boli o fana mɔgɔ bɛɛ kan camancɛ fanga wasabulon kan maa o maa ni sen donna camancɛ fanga baara la sariya sariti b'a fɔ k'i ka sɔrɔ déclarer kalo 2 kɔfɛ ani kalo 1 yanni aw ka baara bɛɛ ka ban donc o de b'a to an b'a ye k'a fɔ bi an bɛ ala deli de gouvernement min taara sisan gouvernement min taara u ka se ka baara kɛ ka se a dan na u bilara ci min na u ka ci kɛ garijɛgɛ don sinon maa si ka kisɛya tɛ nin jɔyɔrɔ di maa si ma donc u ka mali bila u sanfɛ u ka don u nana ci la o ci jamanadenw ɲɛ b'u la nka n'u ma kɛ ka ɲɛ fana jamanaden kelenw bɛ yan k'u lajɛ k'a yir'u la k'a fɔ k'u ma kɛ ka ɲɛ donc an ka ala deli tɛ an ka se o gɛlɛya ma donc an bolo gouvernement min b'an bolo nin mɔgɔ 25 nin u kan ka se ka nin baara kɛ ka da kan n'i y'u lajɛ u tali yɛrɛ gɛlɛyara kosɛbɛ premier ministre tali ni gouvernement bilali en place i b'a ye dɔgɔkun kelen kunturu bɛɛ de b'a ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ ko sɛnsɛnli caman donna a ko la ani kuma kelen bɛ bali kɔnɔ bi f'an ka sɔn o ma o ye k'a fɔ de plus en plus les canaux de l'administration on commence à maîtriser la communication maa si tɛ se k'i sigi k'a fɔ nin tigi b'a la nin tigi t'a la nin tigi la an y'a ye waati dɔ kɛra tellement an ka jamana maracogo burujala hali ni i kumana so kɔnɔ ka dogodogo ɲuman na a bɛ ye kɛnɛ ma
ngani fo ata premier ministre mo shit ntse ke sika ko premier ministre Karima Sina fo kana ni gouvernement sigi it ntse ka fana hali ka tase kunu so mana fan ko ni me gouvernement ama fité donc o ye fin bibina mun ba to ambe dala ka fo jamana kurabe ka jo jamana marabaw kan se communication ke chula ali fe mun mangate ka don ma fe be mangate ka se ko don yana ka se ayamori atiko wera bulu donc an ga dele bi ni gouvernement mo nganduru ko se ka barake ka se adana docteur ni be ko fe na nya jatemene ibora ka fo sano na charte laje abina fo de ka fo ko CNT no ye conseil national de transition ko bina sigi nam saka fo ko wasablonga barab na kalfa urula mais ami san labana kaba ambe octobre kalola am saka fo ni kalo ko fe san to e kalo fly minye jamana soroko e budget ko o we wasablonga boloka bon nous o sigira e bolo bina saka jamana budget ke budget nyumay ka la kolochi ka barake na faka ka chuna ina fait de route bika a nyafo chuna is dani malaka o ka bina kete. Oui, au fait, à fora ko timancha fanga wasablon de do. Wasablon me parao barake fanga normal konana. Sente blando barakel de la. Comme anya fo chomna, sente ka baraye ka fezuni ka chronogramme voté folo sur la base de la présentation du premier ministre. Nga o kofe ayira no ka fo ko sente ka baraye rere o de ka fezuni koloshi. A chronogramme ni ka respecter. Ani chronogramme ni fezuni tableau FFMB ko bɛɛ de kɔlɔsi ani k'a waleya ka ɲa ka gouvernement nominé a waleyali la donc ni y'o ye k'a fɔ ko o tɛ baara fitini ye mais o bɛ dépend maa jolen de kan ka bila ka taa CNT kɔnɔ maa o maa kala fili maa tɛ kala fili CNT kɔnɔmɔgɔw ye komi kalama fili bandaw ye cogo min na ani Assimi ye cogo min na komi kalama fili gouvernement mɔgɔ si ye cogo min na CNT maaw fana bɛ suganti de jamana kulu bɛɛ fɛ nka an bɛ jamana min kɔnɔ fo bɛɛ k'o dɔn jamana in kɔnɔna ka gɛlɛn bi kosɛbɛ ka da bɛnbaliya kan i tɛ kulusi sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ bi farafarali tɛ kulu mun na o de b'a to hali o maa 121 ni sugantili a bɛna kɛ gɛlɛyaba kɔnɔna na jɔn bɛ jɔn suganti en fait a dɔnnen don CNSP de bɛ sugantili kɛ maa caman m'o de faamu k'a fɔ ko CNSP a bɛ to a nɔ na fo ka camancɛ fanga kulu bɛɛ sigi de ni camancɛ fanga kulu bɛɛ de sigira k'a ban pewu o de to i b'a ye sariti kɔnɔ a bɛ fɔ ko le CNSP prend les mesures nécessaires pour la mise en place des organes ni organe ma ban sigila CNSP ko ma ban ni domina fila kon kɛra a tɔ kelen ni CNSP ye CNT sigi don o don CNSP ko bɛ ban o de don nka an bɛ segin a kan fo maaw de ka sɔrɔ ka maaw bila ka taa CNT kɔnɔ mun bɛ se ka baara in kɛ donc ka kɛ maa ye maa mun faamuyali ka bon a ma fɔ maa kalannen dɛ nka maa minnu ka faamuyali ka bon ka fara maa kalannenw kan nka maa minnu bɛ se ka baara in fana kɛ maaw kana bila ka taa CNT kɔnɔ k'u bɛ taa CNT kɔnɔ ka t'u sigi i n'a fɔ an degelen bɛ mun na kalafili la bɛɛ bɛ se ka kalafili bɛɛ ye bɛɛ bɛ se ka taa wasabulon kɔnɔ nka an bɛ baara mun na bi bɛɛ tɛ se ka taa wasabulon bɛɛ tɛ se ka taa camancɛ fanga wasabulon kɔnɔ maaw ka bila ka taa maa minnu bɛ ko faamu maa minnu bɛ jamana gɛlɛya dɔn maa minnu bɛ jamana yɛrɛ bɛ laɲini mun kɔ maa minnu b'o dɔn yaasa a ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ se k'o baara in lase ka ɲa mɔgɔ sugu o sugu n'i bɛ taa la o ka sɔrɔ i bɛ jamana ko in kalama i bɛ gɛlɛya in kalama i bɛ se ka nɔ bɔ a la baara kɛcogo ɲuman na i bɛ se ka kɔlɔsili ko ɲuman kɛ fedoratu in lawaleyali ko kan. ok docteur an kɔni sera bi jamukan in kuncɛyɔrɔ la o la bi maliyɛnw bɛɛ mago bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma na an ka faamuyali la walasa ka se ka charte a la baara a sira fɛ jango min bɛna sigi kulu min bɛna sigi o ka ca n'a bɛɛ ye gouvernement kɛra maa 25 ye an y'o ye camancɛ fanga wasabulon min bɛna sigi ale ka ca n'a bɛɛ ye min ye maa 121 e bɛ se ka bilasiralikan jumɛn di maliyɛnw ma bi komi i tun b'a kɛnɛ kan sariya ninnu bɛ labɛn tuma min na walasa a ka kɛ inclusivité ye a kana na kɛ farafarali ye jamana ka bɔ dingɛ kɔnɔ. an ka ɲɔgɔn samasamali dabila sariya ka ɲi sariya man ɲi a tacogo ka ɲi a tacogo man ɲi charte ye nin kɛ charte ma nin kɛ jamanaden ka hɛrɛ tɛ hali constitution na hali ni constitution tɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ balo jamanaden bɛɛ y'a ye bi président t'an kunna gouvernement t'an kunna wasabulon t'an kunna mali bɛ yen donc an ka ɲɛsin baara ma an tɛ sɔn baara min ma an ka ɲɛsin baara ma hali n'an sɔnna baara ma an ka dɔ fara bi an ka cɛsiri kan o de bɛ ne bolo k'a fɔ yarabi ala ka nin kɛ jamana in kolosumali sira talen ka organe minnu bɛ na bila en place ni minnu bɛ en place ala ka jamana baara k'a fanga don o la k'a se d'u ma ani k'a sɔrɔ d'u ma jamanadenw ka lafiya yarabi ala k'o latigɛ an bɛ se k'o de fɔ. bi jamukan nin ye an selen ye a kuncɛyɔrɔ la i n'a fɔ an ka bi sigi hakilina tun bɛ nin de kan min ye camancɛ fanga marali
sariya ye n'o ye charte de transition ye fo ka taa s'a fɛ de route ma ka se ka o ɲɛfɔ aw ɲɛna bamanankan na a ka se ka faamuya sɔrɔ a kɔnɔna na o la o thème o de kun ye nin maa min sɔnna ka anw bisimila o jɛmukan kɛnɛ kan k'anw bilasira ni hakilina ɲumanw ye o de ye docteur Solomani II universitaire ancien chercheur à l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako an n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna waati wɛrɛ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ an ka foli bɛ a lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ye nin waati ninnu na Côte d'Ivoire an ma ɲinɛ o kɔ ka daminɛ Sikaso Burkina Faso an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ waleɲuman dɔn jɛmukan in kanu na n'o ye sariya bulo ye a k'an mɛn waati wɛrɛ